kunnafoniyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka minisiri kura minnu sigira u y'u ka laadala ɲɔgɔnye kɔni boloda ni jamana ɲɛmaa ye. wulikajɔ minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o kɛra sababu ye maa dɔw banana maa dɔw fana fatura kiri bulon b'a la ka baara kɛ o wulikajɔkɛlaw kan. Côte d'Ivoire jamana kunnafoniw na u ka jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara a y'a kan bɔ tuguni fanga nɔfɛ nin bɛna kɛ a siɲɛ sabanan ye. Teleta jabarani filɛbaw aw bisimila ka kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na mun bɛna ni seliba kalo tile 17 ye Hijira san 1441 aw ni ce teleta sugandili la yaasa aw bɛ se ka kunnafoniya jɛlen sɔrɔ cogoya min na su n'a kunnafoniya an bɛna daminɛ ni ɲɔgɔn ye mun bɛ yen nɔ n'an ka minisiriw bɛ to ka kɛ laada la kɛlɛkɛlɛma bolo ma kabini an ka minisiri kura ninnu kɔni sigira mun bɛ taa jɔ minisiri woro la nin y'a ɲɔgɔn ye fɔlɔ ye u ni jamana ɲɛmaa u sigira ka nin ɲɔgɔn ye kɛ kuluba yɛrɛ kɔnɔna na Ali Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye telenta tɔgɔ la. Mali ministru bi ladalalasigi min kɛ araba ni a bɛ kɛ jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale yɛrɛ ka yamaruyaw kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko kunungo alamisa n'o bɛnna o ti kalo tile 6 san 2020 o lasigiw kɛla o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ lasigiw yɛrɛ daminɛ jamana ɲɛmaa a ye foliba ta ka ɲɛsin fɛn min ye maaw ma n'o ye marabolo maakɔrɔw ye minnu tun bɛ baara la a bolo a ye foliba ta ka ɲɛsin u ma u ye baara ɲuman min kɛ sani u ka bɔ marabolo kɔnɔna na o kɔfɛ a ye foliba ta fɛn min ye ka ɲɛsin fɛn min ye premier ministre n'o ye marabolo ɲɛmaa dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise yɛrɛma k'a fɔ ko maa do maa min bi baara kɛ sariya kɔnɔ ani maa do a ka danaya bɛ maa min kan ani danaya kura min dala a kan a ye o foliw bɛɛ lajɛlen kɔni lase a ma o kɔfɛ a ye foli ta ka ɲɛsin fɛn min ye marabolo mɔrɔsɔni min bɛ ni o sigi bɛ sen ka bi o maaw kɔni ma a ye foli ta ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma k'a ye k'a fɔ ko danaya min dan bɛ o kan ko a ye foli ta ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fɛn min ye marabolo mɔrɔsɔni min kɔni sigilen don a ye laɲini kɛ u bolo k'a fɔ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ u yɛrɛ sago bɛɛ lajɛlen la yaasa fɛn min ye bɛn ani keleya fo ka taa se bɛnɲɔgɔnyaw na se ka sigi jamana kɔni kɔnɔ a y'a jira fana k'a fɔ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ maaw kɔni jamana fana a ka segin ka na fɛn min ye a cogoya kɔrɔ la ani sariyabato fo ka taa se bɛn ni keleya ka don malidenw bɛɛ lajɛlen ani ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ jamana ɲɛmaa a ye laɲini kɛ hali sisan ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ fɛn min ye u bɛ min wɛrɛ ko marabolo min bɛ n'u b'a wele ko gouvernement d'union nationale ni bɛɛ lajɛlen bi i yɛrɛ ye min kɔnɔ marabolo min kɔnɔ k'o ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ o fana ka se ka sigi sen kan joona ani u y'a jira fana k'a fɔ marabolo min bɛ n'u ye marabolo mɔrɔsɔni ye k'u ka ko bɛɛ lajɛlen fana kɛ wulikajɔ min kɛla ni maaw ni tola a la k'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu bɛ ni u ni tola a la Kayi Bamako fo ka taa se Sikaso kɔni ma ani maa minnu bɛ ni fɛn min ye tiɲɛni kɔni t'a la ka ɲɛsin jamana cakɛyɔrɔ ani jamana bololafɛnw kɔni ma ani maa gansanw fana ka bololafɛnw ma n'u ye kɛ yɛrɛ ye cakɛyɔrɔ ye ko maa minnu ye o kɛ ko olu fana bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka nɔ minɛ cogoya min na o kɔfɛ fɛn min ye jamana ɲɛmaa a y'a ɲini u fɛ hali sisan u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye bɛnɲɔgɔnya kumaba min sigila Mali kɔnɔ ni u b'a wele ko dialogue national inclusif o kɔni fɛ a jirala k'a fɔ sariya minnu t'a la ko a b'a ɲini u fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ o sariyaw fana ka waliyali daminɛ joona o kɔfɛ jamana ɲɛmaa a y'a laɲini fana kɛ maa minnu bɛ yen ni fɛn min ye politikiko gɛlɛya min kun bi jamana kɔnɔ ni olu kɔni kɛla maaw ye maa tɔɲɔliw a kɔni kɔnɔna na ni sariya yɛrɛ bɛ o kɔni kofɔ a jirala k'a fɔ k'u ka ko bɛɛ lajɛlen fana kɛ fɛn min ye magɛn ka wuli ka ɲɛsin olu ma yaasa ka se ka dɛmɛ don u ma cogoya min na o kɔfɛ jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita u ye sariya sunba min bɛ yen ni u b'a wele ko article 39 lakɔli karamɔgɔw tɔgɔ la ko ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka o waleyali k'o fana kɔni bila sen kan o kɔfɛ fɛn min ye marabolo ɲɛmaa dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale fana kɔni ye wulikajɔ kɛ ka foliba ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma a ye fɛn min ye danaya min kurakuraya a yɛrɛ kan wa a y'a jira fana k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa a ye fɛn o fɛn kɔni fɔ k'a fɔ ko u ka tɛmɛ o sira fɛ ko u na ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ yaasa ka se ka u baaraw bɔ o sira fɛ cogoya min na o de kɔfɛ fɛn min ye Mali minisiriw fo ka taa se jamana ɲɛmaa kɔni ma o sɔrɔla fɛn min ye ka sariya dɔw ta ani ka maa dɔw suganti k'u bila yɔrɔ dɔw la ani ka kunnafoniya fana di maaw kɔni ma o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye minisiriso min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ Mali ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli kɔni ma ni u b'a wele ko ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale a jirala k'a fɔ o minisiri ka yamaruya kɔni kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ko gafe min bɛ yen ni a bɛ di malidenw kɔni ma maliden minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ la yaasa gafe in bɛ d'u ma ka taa jamana kɔ kan ni u b'a wele ko passeport diplomatique fo ka taa se fɛn min ye passeport de service en république du Mali o min bɛ di maaw ma yaasa i bɛ taa jamana jɔyɔrɔ fa yɔrɔw la cogoya min na ko yɛlɛma bɛna don fɛn min ye o gafe o di cogo kɔni na o y'a jira halisa k'a fɔ ko fɛn min ye sariya sun min bɛ yen ni u kɔni ye ni gafe in ka se ka gafe ninnu dili ka yɛlɛma don a kɔnɔ ni o sariya sun ninnu u b'a wele ko décret numéro 0435 PRM ni a sigila sen kan avril kalo tile 27 san 2004
in ko fɛn ye o sariya sun kɔnɔna na a yɛrɛ a dan kɔni jira a kɔni ka fiɲɛ kosɛbɛ ko o de la fɛn ye yɛlɛma bina don fɛn ye o passeport yɛrɛ di cogo la ko barisa ko ni y'a a kun jateminɛ ko o gafe nun ko o kun bi di maa ma fɛn ye maa dɔw be yen minnu tɛ jamana yɛrɛ ka fɛn ye baarakɛlaw ye b'a ye ko a di yɔrɔ kun ka ca kosɛbɛ ko bina lajɛ k'a bila sariya kɔni kɔnɔna na o y'a jira fana k'a fɔ ko a bina di maa maa minnu be yen ni u bi taa kɛrɛnkɛrɛnna jamana yɛrɛ ka baara dɔw de la fɛn ye jamana kɔ kan fo ka taa se finitigilakaw fana ma minnu fana bi bɔ ka taa kalanw la walima ka taa baara kɛ jamana tɔgɔ la jamana kɔ kan ko fɛn ye ko bina bila o minɛ de kɔnɔ yaasa gafe in a na se ka di olu kɔni ma cogoya min na o kɔfɛ fɛn ye maa dɔw be olu kɔni sugantila ka se ka olu kɔni bila baara dɔw kɔni kalifa o de olu kɔni na minisiriso min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ adamadenya hakɛw ani kiriko ɲɛnabɔli kɔni ma n'o ye ministère de la justice et des droits de l'homme o minisiri u ka secrétaire général o kɛla monsieur Abraham Bengali ye ni ale sanfɛ kalanso lakɔli karamɔgɔ dɔ ye o ka chef de cabinet o kɛla madame Safietou Modibo Traoré ni ale ye fɛn ye kunnafondila waanɛ dɔ ye kɔni ye fɛn ye fo ka taa se sanfɛ kiiribulon ni o ye cour suprême o ɲɛma o kɛla monsieur Wafi Ugadeyi ni ale ye kiiri tigilama dɔ ye aw ka dankan n'u ye vice président ye o kɛla fɛn ye monsieur Ahmed Sam ye ale fana ye kiiri tigilama ye fɛn ye maa min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ kiriko ɲɛnabɔli kɔni ma fɛn ye sanfɛ so kɔni kɔnɔna o ye procureur général kɔni ye a jirala k'a fɔ o kɛla monsieur Boya Dambele ale fana ye kiiri maa dɔ ye fɛn ye kiribulon in kɔnɔ hali sisan u bɛ min wele ko président de la section judiciaire a jirala k'a fɔ ko ye monsieur Saliku Jara ye a fana ye kiribulon maa dɔ kɔni ye o kɔfɛ kunnafoniya minnu kɔni dila jamana marabolo ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise fɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn ye farafinna tilebiyanfan jamanaw CEDEAO olu ye laɲini minnu kɛ ni u kɔni nana Mali kɔnɔ juillet kalo tile 27 san 2020 yaasa ka se ka politiki siraw gɛlɛya min bi Mali kɔnɔ ka fura sɔrɔ la u ye fɛlɛ minnu kɔni fɔ fɛn ye a ye o kɔni da fɛn ye jamana ɲɛma kulo ani u ka marabolo mɔrɔsɔni kɔni maaw kɔni kulo kan o kɔfɛ o bi min fana wele ko mission de bons offices ni o ye ka wuli ka se fɛn ye malidenw bɛɛ lajɛlen ani politikilamaw kɔni ma o min bɛna bila sen kan yaasa maaw na se ka kuma cogoya min na bɛn ani keleya o na se ka na jamana kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ko o baaraw ko o bɛna o fana bila sen kan o kɔfɛ fɛn ye fiɲɛbana min bi Mali kɔnɔ ni coronavirus n'a kameleya tɔgɔ yɛrɛ covid-19 kɔni ye a jirala k'a fɔ ko o kunkanko kibaruyaw fɛn ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a y'o fana kɔni da fɛn ye minisiriw fo ka taa se jamana ɲɛma o fana tulo kan o kɔfɛ fɛn ye jamana ɲɛma a kɔni ye a ka kuma ta ka foliba ta ka ɲɛsin ani k'a ka danaya kɔni kurakuraya fɛn ye kɛnɛya tigilamaw fo ka taa se maliden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen kɔni k'i kɔlɔsi yaasa fɛn ye bana in a kɔni kana walankata jamana kɔni kɔnɔ ani ka foliba ta ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamaw kɔni ma ani k'a ka danaya kurakuraya olu kɔni kan o kɔfɛ jamana ɲɛma a y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye gouvernement mɔrɔsɔni min bɛ yen n'u sigimɛ sen kan u ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ɲina sɛnɛ ɲɛ na se ka sɔrɔ a la ani wasa bi sɔrɔ a la cogoya min na ka keni wulikajɔ ba mun kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni juillet kalo tile 10 san 2020 n'o kɔni kɛra sababu ye maa caman olu kɔni jogira wa maa caman bɛ yen nɔ olu kɔni fatura ko sababuya kɛ kisɛ minnu bɛ yen nɔ ni dɔw y'a jira k'a fɔ k'a bɔra finitigilakaw yɔrɔ an ka sigida sabanan kɔnɔna na olu ka kiribulon ma u ye baara dɔw kɔni daminɛ yaasa sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka boloda cogoya min na maa o maa de bɛ yen nɔ k'e n'o kɔni yera ni waleya cɛjugu in na ka ɲɛsin i ka jamanadenw ma i bɛ se ka ɲangi cogoya min na wa Mamu bilalen don a ko ɲɛmaya la o ye procureur Mamudu Kasonge yɛrɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a ale ka cɛsiri kɔni do tiɲɛ kan hakilila jigila juillet kalo tile 11 fo ka taa se 12 ma san 2020 dansago wale bɛ yen nɔ o caman o kɛra an ka jamana yɛrɛ faaba fantan a 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Abdou Watara a bɛ ɲɛfɔli caman kan y'a kan an ka jamana faaba sigida sabanan min bɛ n'a bɛ wele ko commune 3 o sariya jalatigɛ baba n'o ye Mamadu Kasoge ale ye kunnafoniya dɔ di ka bɛn ni utikalo tile 5 ye san 2020 kunnafoniya in kɔni dila an ka jabaransoba sanfɛ n'o ye ORTM ye ka sanga ni wulikajɔ min kɛra juillet kalo tile 10 san 2020 mouvement du 5 juin maaw kɔni fɛ n'a kɛra sababu ye wulikajɔ kɛra an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ka taa se maliyɛn minnu yɛrɛ sigilen bɛ jamana yɛrɛ kɔ kan o wulikajɔ ninnu minnu kɛra an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na juillet kalo tile 11 fo ka se 12 ma a waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye maa dɔw kɔni fagara ka sababu kɔni kɛ marifakisɛ ye marifakisɛ ninnu yɛrɛ bɔra an ka finitigilakaw yɔrɔ minnu ye polisilakaw kɔni ye o waleya ninnu kɔni kɛra waleya cɛjugu ye min kɛra sababu ye Mali yɛrɛ minisiriso min ka kɔɲa yɛrɛ bɛlen bɛ kiriko ma o minisiriso baara bɛ maa min bolo sisan n'o ye secrétaire général ye ale kɔni ye yamaruya kɔni di Mamadu Kasoge ma a ka sɛgɛsɛgɛliw bila sen kan ka ɲini k'a dɔn maa minnu kɛra sababu ye kisɛ sera ka ci ni fagali bɔra la o maa ninnu ka se ka ɲini k'u dɔn Mamadu Kasoge ka kɔrɔfɔ la
ako juge baro kon damine kaba barsa min ye moye mamunu be nulu ye kololo soro ni wala nuna ulu be ka ɲininga fo ka taa se mɔgɔ fana ma mamunu be ni wala ni yɛrɛ kɛra ulu ɲɛnɛ Mamadu Kasuge ka kɔrɔfɔ la ako an be nɔni min na a tɛ se ka fɔ maa min ye ni waleya jugu ninnu kɔni kɛ barsa ɲiningalu kɔni de bena tɛngu mawra mamunu be nulu ye degu yɛrɛ sɔrɔ ni waleya ninnu kɔnɔna na ale ni mamunu be nulu yɛrɛ kɛra seere u ye mun ye ani u ye min mɛn u ka u bɛɛ lajɛlen kɔni fɔ juge bena u bɛɛ lajɛlen de kɔni sɛbɛ ani ka o waleya ninnu yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ walasa baara yɛrɛ ka se ka nɔgɔya Mamadu Kasuge ka kɔrɔfɔ la ako jaabi min mana bɔ o kɔnɔna na kunnafonidilaw na wele ka o jaabi da u kulo kan walasa a ka kɛ ko gɛlɛn ye hakililajigila juye kalo tile 11 fo ka se 12 ma mouvement du 5 juin maaw ka wulikajɔ kɔni kɛra sababu ye Bamakɔ faaba yɛrɛ kɔnɔna na maa caman kɔni bɔnɛna ani na finitigilakaw kɔni fɛ ka sababu kɔni kɛ kisɛ yɛrɛ de cira o tɛmɛlen kɔfɛ min ye cɛni fana ye o barika bonyana minɛnw yɛrɛ la barisa minɛn caman kɔni cɛna o waleya ninnu kɛra sababu ye juye kalo tile 27 farafinna tilebiyanfan jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min bɛ n'a bɛ wele ko CEDEAO olu ye sigi kɔni kɛ sigi yɛrɛ kɛra jabarani yɛrɛ sanfɛ nka yirala k'a fɔ o sigi yɛrɛ kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka ta Mali yɛrɛ kiiri tigɛlamaw fɛ ka se k'a ɲini k'a dɔn juye kalo tile 11 12 waleya jugu minnu kɔni kɛra ni adamadenw bɔnɛna u ni na fo ka taa se ni forobafɛnw ale ni kɛnyɛrɛye fɛnw kɔni tiɲɛna o tigilamaw ka se ka ɲini k'u dɔn o tikalo tile 4 tɛmɛlen Choguel Kokala Mayiga ni ale yɛrɛ bɛ mouvement du 5 juin jɛkuluba yɛrɛ kɔnɔna na ale kɔni ye kunnafoniyaw di k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tun ye ɲangini yɛrɛ bɔ ka bin kiiri tigilamaw yɔrɔ k'a ɲini k'a dɔn juye kalo tile 11 fagali minnu kɛra Bamakɔ kɔnɔna na fo ka taa se cɛnniw ma maa minnu kɛra sababu ye olu nɔ ka se ka minɛ o tɛmɛlen kɔfɛ a ko olu ma dan o dɔrɔn ma min ye diɲɛ seliganaani yɛrɛ kiiribulonba n'a bɛ wele ko cour pénal international olu ye ɲangini fana don ni maa ninnu yɛrɛ juguya la ka sabu kɔni kɛ maaw kɔni bɔnɛna u ni na foyi t'u bolo nka u fagara ni kisɛ yɛrɛ de ye min ye malidenw yɛrɛ ka impôt an'u ka nisɔngɔ o bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a di finitigilakaw ma u ka se ka taa bamanciw yɛrɛ kɛlɛ walasa bɛn ni kolosuma ka sabati Mali kɔnɔ ko min kɔni kɛra dabalibanko yɛrɛ ye o wari kelen de donna kisɛ la ka n'a ci jamanadenw yɛrɛ la k'a sɔrɔ foyi t'u bolo o bololankolon Bamakɔ sigida sabanan sariya jalatigɛbaaba n'o ye Mamadu Kasuge a y'a yira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔ la ko olu bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bila sen kan nin ko in can ka se ka dɔn maa minnu kɔni nɔ mana y'a la u ni ɲangini min ka kan sariya yɛrɛ bolo ma o waleya ninnu ka se k'a bila sen kan walasa sariya ka kɛ sariya tilelen jɛkuluba min bɛ yen nɔ n'an b'a f'a ma Nations Unies olu bolofara min bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ n'an b'a f'a ma MINUSMA olu ye sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ dɔw kɔni boloda an ka jamana kɔnɔ kalo 3 furancɛ kɔnɔna na mun b'a daminɛ avril kalo tile fɔlɔ fo ka taa se juin kalo yɛrɛ tile 30 ma u ka sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ dansago wale o 632 o de kɛra anw yɛrɛ ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na dansago wale ninnu kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ maa 323 olu kɔni bolina u ni na denmisɛnninlaka maa 23 o b'u la wa musolaka maa 11 o b'u la an ka jɛ ka o seereyaw lajɛ ka kɛ ni an ka jamana lakanako lahaliyaw ye MINUSMA jɛkulu olu ka kalo 3 jateminɛ n'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni jaabi di u y'a jira k'a fɔ dansago wale 632 o de kɛra an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ avril kalo tile fɔlɔ la ka taa bila juin kalo tile 30 la o dantɛmɛ wale ninnu kɔnɔna na maa 323 olu kɔni de fatura denmisɛnninlaka maa 23 tun b'u la wa musolaka maa 11 tun b'u la o baara kɔni jugumayɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛra Mopti région kɔnɔna na Segu région kɔnɔna na dansago wale 52 kɛra yen nɔ Gawɔkaw fɛ yen nɔ 47 kɔni kɛra yen nɔ Tomɔkutukaw fɛ yen nɔ dansago wale banbacimaw fɛ 46 kɛra yen nɔ Kiralikaw fɛ yen nɔ 37 kɔni kɛra yen Menakakaw fɛ yen nɔ 35 kɛra yen nɔ Kayikaw fɛ yen nɔ 25 kɛra yen nɔ Sikasokaw fɛ yen nɔ dantɛmɛ wale 3 de kɛra yen nɔ ka na an ka jamana yɛrɛ faba kɔnɔ dansago wale 1 o de kɛra yen nɔ n'o kɛra wulikajɔ min bilala denmisɛnninlakaw yɔrɔ la jasa an ka jamana ɲɛma Elaji Boubacar Keita a bɛ se ka fanga bila cogoya min na MINUSMA jɛkulu ko waleya kɔni kɔnɔna na ko dansago wale kɛra sabula mugu pɛrɛnta o cira denmisɛnninlakaw la fo maa fatuta o yɛrɛ cayara u ka sɛbɛn kɔnɔna na ni u y'a jira k'a fɔ dansago wale 632 o de kɛra an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na u ko dansago wale 126 k'o kɛra k'o bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra an yɛrɛ ka jamana finitigilakaw yɔrɔ la ko dansago wale 50 k'o bɔra Burkina finitigilaka min bɛ an ka jamana kɔnɔ olu yɔrɔ la a tɔ dansago wale 123 k'o bɔra banbaci jɛkulu min fana bɛ an ka jamana kɔnɔ n'olu bɛ tali kɛ Al-Qaida o Maghreb islamique ma fo ka taa se Amsar Dini ani la Katiba Masina maaw ma wa maa minnu fana bɛ yen n'olu n'an ka marabaw jɛra k'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnna mun bɛ bɛn ani kolosuma yɛrɛ laɲini ka na an ka jamana kɔnɔ olu fana ye dansago wale 63 kɛ i b'a ye k'a fɔ MINUSMA maaw ka nin sɛbɛn fura in kɔnɔna
konnana wo ko mado ko ni be dansago wale ke nu yere sugu amado ko be ta jo fo dansago wale bisaba an shigina mesima moka ni jatin nu konnana o ko ni yaye ni dansago wale nu kon jugara kasen bema o bebi talike kalafli mun kera an ka jamana kono no ye wasadin kalafli temene kono kofe ko demson kono ya jira fo kata se mo korobo ma ko namara kono bura akoro ko de nani dansago wale chama an ka jamana fanta annani bela jilina kere ma buluma ko sika so ko fe no kai ko fe mobti ko fe fo kata se an ka jamana yere fa ba yere konnama on ko kera sababu ye mobti ko fe no bambachi ma chama ulufanu ka wale jugo kono buluda no be talike ka dogono ani flala ka ko lu kono ko do nyogoma yasa basiki be sekana o wale nun bela chukamna ya jiru ga sebe frankono kanga fini tikla ka ko lu fana wulla ni ka chisiri ni fere do kono buluda ku ka fere buluda to ku ye dansago wale tandika ma chama fana sekere UNESCO jekulu ulu kone sefa wari million kemeduru ani biduru di anka jamana ma yasa anga la dala fen koro mulube an feno ni kele kone ya chie ulu bela jilen woni bisika glaka blase ka chugamna uye la ni kelen blan worin sanfe la ni de patrimoine fenfe be no ka chena anka jamana konna na ka damne anga jamana koro fe an fanfe ka jigi chamanche fe foka na se klebima abela jilen ga sika glaka beni kalo sababu nyongoi abdu watara anga je kalika sere olame Jien siriginani jakulu tomba mbe nabi wele ko UNESCO n'olu ka baara yɛrɛ bɛlen bɛ kalan ale ni seko ni dɔnko sabatili ma farafina jamanaw fo ka taa se diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ olu kɔni ye jija ni cɛsiri bila sen kan ka na jakulu kura yɛrɛ sigi an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na min bɛna tali kɛ yɔrɔ la yɔrɔ minnu bɛ n'o ye an ka seko ni dɔnko yɔrɔ ye an ka jamana yɛrɛ camancɛ marabolo min bɛ n'a bɛ wele ko Mopti tiɲɛni minnu kɔni kɛra maa murutilenw kɔni fɛ kabini san 2012 o seko ni dɔnko fɛn minnu tiɲɛna olu ka se ka kurakuraya a yirala k'a fɔ ko kasabi min bɛna don ni waleya in na a bɛna taa jɔn fo dollar wari miliyɔn 1 ɲɔgɔn bɔɲɔnko la o bɛna bɛn sifa wari miliyɔn 550 ɲɔgɔn bɔɲɔnko ma a bɛna di jɛkulu ma jɛkulu min bɛ wele ko Alliance Internationale pour la Protection du Patrimoine des Zones en Conflit o jɛkulu yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔna yɛrɛ la kɛlɛ kɛlen bɛ sababu ye ka seko ni dɔnko fɛn minnu kɔni tiɲɛ olu ka baara bɛlen bɛ ka se ka olu kɔni lakurakuraya a yirala k'a fɔ ni jɛkulu in bɛna baara min kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔ dɔgɔnɔw ka jamanaba min bɛ n'a bɛ wele ko Bajangara dugu 289 kɔnɔna na hɛkitari 400 ɲɔgɔn bɔɲɔnko bɛ yen nafolo in bɛna tila olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa yɔrɔ minnu kɔni bɛ n'olu cɛncɛnna n'o ye seko ni dɔnko yɔrɔ ye olu ka se ka lakurakuraya barisa a yirala k'a fɔ ni kɛlɛ bɛ yɔrɔ la a bɛ kɛ sababu ye seko ni dɔnko fɛnw bɛ tiɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ adamadenw sigilen bɛ yɔrɔ min na o sow fana bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tiɲɛ n'o kɛra o bɛ se ka kɛ sababu ye ka nin fɛn ninnu kɔni jasi barisa ni Bajangara yɛrɛ ta k'a lajɛ yɔrɔ be a kɔnɔna na yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni yamariyara k'a fɔ ko diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ ninnu kɔni lakodɔnna seko ni dɔnko yɛrɛ yɔrɔ o waleyaw kɔni kɛra sababu nansaraw bɛ bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Bajangara ka na i ɲɛ da ni seko ni dɔnko yɔrɔ ninnu kan san 2012 tɛmɛlen an ka jamana kɔni kɛra yɔrɔ ye min kɛra sababu ye maa murutilenw kɔni nana a camancɛ marabolo fo ka taa se a kɔgɔdo yanfan bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye dugu 30 ɲɔgɔn bɔɲɔnko bɛ olu kɔni tiɲɛna fo ka taa se seko ni dɔnko yɔrɔ minnu kɔni bɛ Bajangara kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen kɔni burujala barisa yɔrɔ yɛrɛ dɔ kɔni tun bɛ i b'a ye k'a fɔ maa murutilenw tun bɛ ka o kari o kɛra sababu ye maa murutilen dɔ yɛrɛ minɛna ale yɛrɛ bɛ diɲɛ siriginani ka kiribulonba mɔgɔ yɛrɛ bolo ka sabu kɔni kɛ ko a ye dankari kɛ fɛnw na fɛn minnu bɛ n'o ye seko ni dɔnko fɛnw ye fɛn minnu kɔni bɛ kabini san 1400 waati ninnu na nafolo bɛna don da min fɛ a bɛna kɛ sababu ye min ye dɔgɔnɔw fo ka taa se filaw bozow ale ni bamananw fo ka taa se kɔrɔbɔrɔw ma u ka laadala fɛn minnu kɔni bɛ jamana camancɛ marabolo fo ka taa se kɔgɔdugu yanfan fɛ ka se ka olu lakurakuraya walasa nin yɔrɔ masina ninnu ka se ka dɔn i n'a fɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kelen bɛ k'u lakodɔn cogo min na an ka jɛ ka farafina ani diɲɛ fantɔ kibaruyaw lagɛ Guinée jamana kunnafoniw na u ka jamana ɲɛma Alpha Condé ale ka parti ma olu kɔni y'a ɲin'a fɛ k'a ka kanbɔ fanga nɔfɛ tuguni fanga min bɛ yen nɔ ni a kalafiliw bolo dalen don ka jamana kɔnɔ ka bɛn octobre kalo nata san 2020 hakilila jigila Alpha Condé ale kɔni kɛra Guinée jamana ɲɛma ye ka bɛn san 2010 ma wa ale de kɛra jamana ɲɛma fɔlɔ ye mun kɔni kalafiliw ye a sigi fanga kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na a bɛ waati janbɔ jamanadenw kɔni sigasigara Alpha Condé la k'a jira k'a fɔ a bɛ fɛ ka kanbɔ fanga nɔfɛ tuguni u ye wulikajɔ caman kɔni bolo da u ka jamana kɔnɔ k'a jira la k'u tɛ fɛ a ka segin fanga la fo siɲɛ 3 o wulikajɔ ninnu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ maa minnu fatura u bɛ taa jɔ fo maa 10 bɔɲɔgɔnko la nka o bɛɛ n'a ta Alpha Condé a ka parti maaw ko k'a ka kanbɔ fanga nɔfɛ wa a yɛrɛ ma juru la fiyewu k'a fɔ k'a tɛna kanbɔ sabula a ka laseli dɔw kɔnɔna na
ako ku fanga ka da ta ko flama ko ka dogo ko wa ko yɛrɛ ti sariya ɲuman ye o de nana kɛ sababu ye ani a kɛrɛfɛmaw ko k'u bɛna yuruguyurugu bolo dɔw kɔni boloda u ka jamana sɛbɛnw kɔnɔ mun b'a to ale kɔni bɛ se ka sigi fanga la siɲɛ 3 o wagati kofɔlen na wulikajɔ caman kɛra k'a fɔ maga tɛna kɛ u ka jamana sariya sun na o n'a nasira la maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'olu cɛsirilen don k'a fɔ ko Alpha Condé a tɛna sigi u ka jamana ɲɛmaya la tuguni ka a ye dɔ kɛ a ka taa denmisɛnnin wɛrɛ o kan na u ka se k'u ka jamana kɔni bɔ nɔgɔ la olu segira u ka kuma kan na olu bɛɛ lajɛlen kɔni ni bɛna to a la ko Alpha Condé k'a tɛna sigi olu ka jamana fanga la siɲɛ 3. Kurowari jamana kungo kibariyaw la ni mauba kalaba bi wati jan konbo kabini fem ye Kurowari marablo nyama nu ye o ka premier ministre Amadou Nko Coulibaly ni masaw talaye aka kalfa mina akonna o de hukun kono fem ye ni ale Amadou Nko Coulibaly na ale de kun labelendo yasa anaseka ke fem ye parti min be ni o be fanga na nu ye Alassane Dramane Ouattara ale kun kan ka ke fem ye o kon chebo kon ye fem ye samba fla ani muga kon konona na octobre kalo o de hukun kono fem ye ale ka kalfa kon kun mina na ala fem ye Alassane Dramane Ouattara ale kon kumbe ka munumunu ka jira ka foko anason wa fem ye ke cheboye tuguni fanga nyini sabana ka sega o kon ke ni fem ye Kurowari jamana don hulu kon kun ya jira ka foko oni sharia tibe o de hukun kono ko fem ye Alassane Dramane Ouattara ale ka fanga nu ye RHDP hulu maw ko hulu kon kun keme ka fem ye ka gerende siga kan yasa anake ma cheboye tuguna kala filmi be o bike octobre kalo kle bisaba ani kele samba fala ani muga yasa na sega ke cheboye o la chuga mina ni Alassane Dramane Ouattara ko akon kun keme ko ke dibidibi ko yeni akon ma fo moye wajirala ka foko alamsa temele no obela uti kalo kle woro kon ma samba fla ani muga ko fem ye Alassane Dramane Ouattara mimbi akono ko akon yo o kuma fo ka jira ka foko alena ke cheboye yasa ka sega Kurowari fama ye tuguni o de hokun kono niya ajatimne Alassane Dramane Ouattara ko kala tala aye samba fla ani tan ka ke jamana nyamaye ka kla ka danaya kroya ala kan tuguni samba fla ani tan ani duru ka ke jamana nyamaye o ya ka fanga kon bale ko nga fem ye Alassane Dramane Ouattara ko o ka sharia sumba ni yelma min kela ala samba fla ani tan ani woro ko fem ye Alassane Dramane Ouattara ana no fema ko o yo shoni sigo kan ko obina fo fem ye Alassane Dramane Ouattara ka fanga ko o kon kela fuye abisega fem ye fanga kon nyini tuguni ka sabya ke jamana kon tala tabulu kura kon ka de hokun kono ko fem ye fanga sinamato ma ko ulu kon ya jira ka fo ko Alassane Dramane Ouattara abe ko min ke ko obna ke sharia soso kon ye krengerenya na o ka fanga sinamato nyama nu ye ari kona beje ni ale fana ye wulika joke ka fo anake fanga nyinna kon ye ni wati nu kona ni ashibiti jo fo sambishege ani woro bonyongo kona ale kon ka ferato nu ye PDCI kan ya jira ka foko Alassane Dramane Ouattara ko ale kon be ka bara min ke ko o kon ye sharia soso ye wani ulu yɛrɛ ye fanga sinamato jole maw kon ye jira ka fo fanga nyini fo ka tase politique bunakun kan ko o kon juru kon torlen do fem ye Kurowari jamana kon kono ina fo ko mbi Liban jamana kunnafoniw na ka kɛ ni cɛni juguba min kɛra u ka faaba yɛrɛ kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma ko Beirut n'o kɛra sababu ye an bɛ donni mun na su 137 bɔɲɔgɔnko o de yera maa 5000 bɔɲɔgɔnko olu kɔni joginna kosɛbɛ sɛgɛsɛgɛliw olu bilalen don sen ka finitigilakaw yɛrɛ la ni jamana marabaw yɛrɛ k'a laɲini ye wa sɛgɛsɛgɛliw ninnu olu kɔni bala k'a nɔbɔ sabula maa 16 m'olu kɔni bɛ baara kɛ u ka jamana yɛrɛ pori la olu kɔni minɛnen don fɔlɔ sɛgɛsɛgɛliw okumu kɔnɔ fo ka taa se u ka dɔnye dɔw konima o kumu kelen konnana kana aka tashi blake ani aka demedo Liban jamana konima France jamana nyema Emmanuel Macron kunungu ala sense ka do Liban feno aya jira Liban jamana nyema la ko segesegeli binake mum tena da Liban droma ko segesegeli binake je fanta anani bela jelena mama de beno jamana wo jamana de be ko eni yera ni wale na ka se ka nyage sabula ni mugo prenta ba mun koni wulla be wurutu konnana no kera sababi ma chama koni fatura ajira la kafo o minon kumbe baton do kono batom yerebe na abura irsu jamana ka abe Libano feno kabni samba fla antan sabawati wa amataka buinfiu okoro ba jira France jamana nyama kunika lasilu konnana ka bisika ke jamana were koni nibe ni waleyan konna okera sababu Liban finitigla ko olu wulila kata irsu jamana den kelen koni mine aka so kono Liban re jamana kono ni ayre to ko Igor ya jira ka fo koni ma ko fole ni mesika ni waleyan konna
Mauritanie kaw fe an b'aw ladɔnniya k'a fɔ u ka marabolo kɔni maaw bɛɛ lajɛlen kɔni ye walansɛmɛ kunungo k'a sabu kɔni kɛ gɛlɛyaba kɔni kun binnen bɛ jamana yɛrɛ kan barisa u ka sariya jalatigɛbaba kɔni tun ye sɛbɛnfura dɔw bɔ min bɛ tali kɛ yuruguyurugu yɛrɛ kan a yirala k'a fɔ ko Mauritanie jamana ɲɛmaa kɔrɔ kɔni ale talen ani maa ye baara kɔni kɛ olu caman bɛ olu nɔ bɛna minɛ k'a sabu kɔni kɛ nafolo caman kɔni bɛ o tununna nafolo minnu yɛrɛ tununna a caman bɛ tali kɛ u ka tajiko yɛrɛ kunkanko la barisa Mauritanie ka baara yɛrɛ fanba ye ka taji yɛrɛ bɔ ka taa n'a ye jamana wɛrɛw la fo ka taa se jɛgɛmɔ ale ni dugujukɔrɔfɛnw o wala ninnu kɔni kɛra sababu ye u ka marabolo ɲɛmaa kɔni ale n'a nɔfɛma bɛɛ lajɛlen kɔni y'i senbɔ fanga la kunungo nka o tɛmɛnen kɔfɛ kunungo tilelatɔ yɛrɛ dunnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ marabolo ɲɛmaa kura kɔni sɔrɔla min bɛ wele ko Mohamed Ould Bilal ale kɔni ye marabolo yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen kɔni la kurakuraya walasa o ni General Gazouani ka se ka jamana yɛrɛ mara nka a yirala k'a fɔ fana ko marabolo kura min sigila maa dɔw bɛ o kɔnɔna na olu fana nɔ yelen bɛ yuruguyuruguko yɛrɛ la nka sariya jalatigɛbaba kɔni ko ale kɔni ma bɔ maa la maa de bɛ n'i ye jamana nafolo yɛrɛ dun walima ka jamana yɛrɛ nafolo yɛrɛ buruja i mana sɔrɔ ka minɛ i ni ɲangini min ka kan o bɛ boli kan. Ni ne ye kunnafoni ye an ye mun sɔrɔ k'o fɛsɛfɛsɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'aw ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na maa minnu bɛ yen nɔ ni aw bɛ fɛ ka sigi ka nin ja ninnu lajɛ sini nɛgɛ kanɲɛ 10 waati aw b'aw sogolen to teleɲɛta la a bɛ nin ja kofɔlen ninnu sɔrɔ walima a bɛ yɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ YouTube walima Facebook a bɛ nin ja kelen ninnu sɔrɔ an bɛ Alahu taala deli hali bi a ka basigi sabati anw ka jamana kɔnɔ aw k'an mɛn dɔwɛrɛ